aw danse Maliba TV 1 ka kunnafoni setilimɔ kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni bi tarata desanburu kalo tile 16 san 2025 kunnafoni daminɛ la kiri ni jɔ sariya minisiri Mamudu Kasoge ale an ka marabajɛkulu ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga nɔna bila baara ni baaradege kɛnɛba dɔ kan ni a bɛ fɔ o ma ko symposium national min ɲɛsinnen n'o garisɛgɛ dayɛlɛlenw ma yaasa baara caman bɛ se ka sɔrɔ ka nati an ka jamana kɔnɔ. O baara ninnu kɛra kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ ni AES maaw yɛrɛ ka salon international de l'entrepreneuriat o baara minnu donna novembre kalo tile 18 n'a kuncɛra novembre kalo tile 21 san 2025 ko b'a jira k'a fɔ ko salon international min bolodara AES maaw ka ko la ni o kɛra o siɲɛ fɔlɔ ye min kɛra Bamakɔ kɔnɔ ko o ye nɔbɔ kosɛbɛ. San fila tɛmɛnen kɔfɛ activiste Ras Bach ale minɛna ka don kogo banna ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ waliya ni kumakan cɛjugufɔw ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ni jamana taabolo yɛrɛ ma. O kadara kɔnɔ ko kiiri jaabiw bɛna bɔ bi desanburu kalo tile 16 san 2025 n'o bɛna lase cour d'appel de Bamako maaw fɛ. An bɛ waati min na i ko sisan ko bɛɛ lajɛlen kelen don k'i sigi ka cour d'appel maaw ka jaabi kɔnɔ min bɛ ɲɛsin Ras Bach yɛrɛ ka ko taabolo kan ni maaw bɛna u sinsin bere sɔrɔ o ko nasira bɛɛ lajɛlen na. Kokan kiberew be don ni an ye Benin jamana kɔnɔ Shabi Yayi n'ale Toma Boni Yayi denkɛ ale t'u minɛla ka sɛgɛsɛgɛli busan ta ka ɲɛsin ale finitigilakaw fɛ ka sanga ni finitigilakaw dɔw minnu tun bɛ fɛ ka kafo jaso ta ka ɲɛsin fanga ɲɛma yɛrɛ ma ni o waleya ninnu kɛra desanburu kalo tile 7 san 2025 a bɛ komi n'a fɔ ko Shabi Yayi ko a ye ɲininkali ninnu jaabi n'an bɛ waati min na i ko sisan a bilala ka bɔ finitigilakaw ka bolo kan ni o walew kɛra ka kɛɲɛ ni kununko tɛnɛ desanburu kalo tile 15 san 2025. An bɛ kunnafoni sentelimanw kuncɛ ni kokan kibaruyaw an b'an sɛnsɛn ka don Algérie kɔnɔ u ka jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune ale ye sɛbɛn walan cari ni a bolonɔ bɛ sɛbɛn walan min kan n'a y'a jira k'a fɔ k'a yafara Mohamed Amin Belgid ma ni ale tun kɛlen don ka waleya dɔ kɛ ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ ma ni o waleya ninnu kɛra kumakan cɛjugu fɔ ye min carila u ka telesow yɛrɛ kan jabaranisow yɛrɛ kan ni kiri ni jɔsiara ɲɛmaaw tun y'ale nɔ minɛ ni ka bere d'ale kan ni san 5 kaso ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye k'ale kun kan k'o de kɛ kogo banna ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa i n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min na Abdelmadjid Tebboune k'ale yafara ale ma kofɔlen ma o sɛbɛnwala ninnu walankatara kununko tɛnɛ desanburu kalo tile 15 san 2025. Ani manaw ni kunnafoni de ye aw garisɛgɛ aw ka kunnafoni sentelimanw na Maliba TV 1 jabaraniso kan aw ni ce aw ka filɛli la aw k'an mɛn don wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.